Pinal TV la jamajekulu oni yangma o bisimila o ka jɛmukan kɛnɛ kan n'o ye an kungo dɔ ye jɛmukan ye min laɲini na Pinal TV ɲɛmɔgɔyaso fɛ walasa ka se ka kunnafoniya ɲuman di aw ma a n'a wagati la bi an bɛna émission spéciale dɔ de kɛ an ka don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kan n'o dilen don an musolakaw ma walasa ka o don yakubaya an y'a ɲini an ma taa muso kunda dɛ an taara cɛ dɔ de kunda walasa o ka se ka na kunnafoniya di an ma a bɛ commission d'organisation kɔnɔna la n'o ye 8 mars organisation ye ale ye Musa Gindo ye an bɛna kuma d'a ma a k'a yɛrɛ fɔ an ye Musa Gindo i ni ɲantuma Fatumata Kulibali aw ni ɲantuma n bɛ an filɛbagaw bɛɛ fo n bɛ Pinal TV baarakɛlaw bɛɛ fo u y'a fɔ cogo min na donba wulila donba ye jumɛn ye o musow ka ko ye cɛw musow an bɛɛ ye kelen o de kama a fɔ ko genre an bɛ ɲɔgɔn dafa muso sɔrɔla yan ne sɔrɔla yan an bɛɛ ye kelen i y'a fɔ cogo min na ne bɛ baara kɛ ministère min sigilen bɛ maliyɛnw dagalen bɛ kɔfɛ n'a fɔ o ma ko ministère des Maliens établis à l'extérieur bon ne ye point focal genre ye n ka baara bɛnnen bɛ musow ka tunga taga n'a bɛ fɔ o ma ko femme immigration bon o de baara senfɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ministère so min dagalen bɛ du ni denmisɛnnin ni musow ka ko ɲɛnabɔli la san o san mois de mars ye musow ka fête de à travers la direction nationale de la femme promotion de la femme bɛ commission ba dɔ sigi ni an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ n'an ko ka bɛn ka mɛn département 25 ma an bɛɛ ka représentant bɛ na parce que muso bɛ bɛɛ ka yɔrɔ la muso bɛ bɛɛ ka du kɔnɔ muso bɛ bɛɛ ka service la bon commission ye baara daminɛ ni an kalo 2 damadɔ ye jeudi o jeudi n t'a dɔn fɔ bamanankan na alamisa an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ministère la 9h an bɛ 8 mars fɛnw dilan bon 8 mars tun tɛ kɛ musow fana kɔ musow ka ko de don musow ka hakɛ de bɛ matarafa a kɔnɔ voilà o de kama an bɛ o tɔnba in kɔnɔ 8 mars an b'a kalo la déjà n'an n'a tɔ ma jan ayiwa komi Musa Gindo y'a fɔ cogo min na an bɛ 8 mars kalo de la ale ye san kalo 3nan o tile 8nan diɲɛmaaw y'a ɲini k'o di anw musolakaw ma an ka se ka an ka ɲɛtaga ni fɛnw bɛɛ ɲɛnabɔ a kɔnɔna la mais tile kelen tɛ dɛ san bɛɛ de ye 8 mars ye an b'o fɔ mais nin don kelen dira an ma an bɛ se k'a fɔ kalo kelen walasa an bɛ se ka ko caman kɛ a kɔnɔna la an b'a dɔn o wagati yɛrɛ cɛw bɛ se ka gadon kɛ an ye o temps kɔnɔna la walasa ka lafiya di hali n'an b'a dɔn k'a fɔ ko cɛw b'an dɛmɛ kosɛbɛ parce que n'i y'a mɛn ko musoba i b'a fɔ ko cɛba muso ka musoya tɛ dafa ni cɛ yɛrɛ tɛ an bɛ don an ka babu kɔnɔna la ni ɲininkali min ye o ye Musa Gindo 8 mars don min kɛrɛnkɛrɛnlen don ka di musow ma a nana cogo di diɲɛ kɔnɔ Mali kɔnɔ ani kun jumɛn na 8 mars munna don wɛrɛ ma se ka taa fo 8 mars nin ye ɲininkali ɲuman ye i y'a fɔ cogo min na muso yɛrɛ ye jɔn ye fɔlɔ muso ye hadamaden ye n'a bɛ bangeli kɛ muso ye mɔgɔ ni min jɔlen b'an yɛrɛ ka hadamadenya yɛrɛ kɔrɔ ni muso tɛ fɛn min na o man di n y'a f'i ye cogo min na Mali kɔnɔ n'i y'a ta 100 sara la muso bɛ taa 50 ani murumuru 4 c'est à dire que 50,4% ce qui dit a ka ca muso bɛ tɛ fɛn fɛn na o man di i y'a fɔ cogo min na musow tun bɛ bɔ wagati jan ka taa baaraw kɛ usines kɔnɔ k'u cɛw n'u denw to so ka na du balo depuis 1857 n'i y'a lajɛ a kɛra américains fɛ yen 1857 o mɛnna kosɛbɛ bon musow de tun bɛ baara kɛ u ka hakɛw tun ka dɔgɔ bon u wulila hakɛ ɲini de fɛ kɔlɔlɔ caman y'u sɔrɔ Amérique yen nɔ bon a kɛra mankanba ye a ye diɲɛ fan bɛɛ minɛ bon o de nana ni idée ye k'a fɔ muso ni hakɛ dɔ ka kan muso ye adamaden de ye hali an ka diinɛw kɔnɔ chrétien diinɛw silamɛ diinɛw musow niyɔrɔ bɔlen don mais kɛcogo de b'a la bon maintenant ni depuis 50 n y'a fɔ cogo min na o baarakɛlaw u b'a fɔ ouvriers olu de ye dusumakasi kɛ k'u ka hakɛw ɲini bon kɔlɔlɔ caman bɔra a kɔnɔ o nana ka na don a kuma taara dɔɔni fo ka se bɛɛ ma musow fana jɛra ka bɛn kuma kelen kan ka fɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma fo ka na bila 1910 kɔnɔ o 1910 fana na u y'a fɔ ko socialiste Copenhague dugu dɔ bɛ ko Danemark u ye lajɛliba dɔ kɛ yen nɔ pour que ka musow ka hakɛ kuma fɔ ka fɔ ni san wagati an ye kɛlɛ kɛ ka nin ɲini Copenhague bɛna kɛ k'a bila sɛbɛn gafe kɔnɔ k'a lase bɛɛ ma depuis o kɛra a carila o de kama i ka ɲininkali la pourquoi le 8 mars bon a nana bɛn o ma dugu caman y'a ta dɔɔni fo ka ɲɔgɔn sɔrɔ bon sisan an bɛ diɲɛ min kɔnɔ
an b'a fɔ ma un monde globalisé mɔgɔw tugulen bɛ ɲɔgɔn na kunnafoni fɛ aw yɛrɛ bɛ ka baara min kɛ a ka telew la ka ni fɛn jari o k'a sɔrɔ mɔgɔw ka dɔn min don parce que i bɛ don fɛn na i bɛ min dɔn bon an nana kɔnɔ an b'a ta Mali kɔnɔ n'an bɔra diɲɛ tan fan fɛ Mali yɛrɛ donna la 1977 1977 n'i y'a lajɛ o wagati ka n'a bila bi la a bɛ san damadɔ bɔ bon maintenant o 97 in 77 uniforme y'a ta k'a yɛrɛ kɛ uniforme fana jɔ o ye jɛkuluba de ye minnu fana bɛ musow ka hakɛ ɲini bon o fana bɛ New York uniforme structure dɔ de don bon a bɛ dugu bɛɛ la musow y'a dirɛ la parce que bɛnkan de don bon Mali yɛrɛ fana nana ka na lajɛ parce que mɔgɔ ka ko dɔ faamu n'i y'a ye minisiriso créé la c'est pour que ka musow ka hakɛ fɛ ani denw ani du n'an b'a fɔ o ma promotion de la femme parce que promotion fana ye fɛn jumɛn ye o ye ka misaliya de di musow ka hakɛw kan musow bɛ organiser cogo min u ka autonomisation u da bɛ don politique la cogo min an bɛ tila ka don olu bɛɛ la i ka ɲininkali kɔnɔ parce que sariya dɔ bɛ Mali la min bɛ musow dɛmɛ u da ka don politique la projet dɔw fana bɛ yen n'a bɛ fɔ ka parce que n'i y'a bɛ politique kɛ fo i ka hakɛ dɔw sɔrɔ ani nafolo dɔw sɔrɔ n'an b'a fɔ autonomisation de la femme ani ka musow fɛ ani denmisɛnnin fitininw ka nɛgɛkɔrɔsigi ani k'u don école la k'u maintenir pour que u bɛ se ka kɛ sini ma jɔnjɔn ye musow tɔgɔ la bon an nana o 94 o bɛnna ni département yɛrɛ création ye parce que direction de tun don u nana ka na kɛ ministère ye bon depuis o wagati Mali nana don a kɔnɔ politique nationale dɔ b'an bolo n'an b'a fɔ ko PNG politique nationale JAR o b'o musow ka hakɛ labɛn o kɔnɔ bon depuis 94 an nana Mali fana nana don a fêteli la bon o de kama 8 mars mana se san o san i y'a fɔ cogo min na kalo premier trimestre kalo sabanan de don ne yɛrɛ ma bɛ profiter k'o bila entre parenthèses ne yɛrɛ bangela mois de mars le 4 mars ne bangela 4 mars 8 mars fana bɛ tugu kɔ tile naani ce qui veut dire que foyi m'an bila musow ka sira kan c'est pas hasard tɛ bon an nana don fêteli la bon fêteli fana na i y'a fɔ cogo min na Mali donna la o wagati mais kulonkɛ fɛn tɛ bon muso ni kulo de bɛ taa o ye mun ye ka cérémonie baw ni fɛnw kɛ bon o y'a ye ka don a kɔnɔ k'a ka kɛ tasibila ye k'a lase musow ma muso lujuratɔw muso minnu man kɛnɛ ni muso minnu ka hakɛw darakilen don muso minnu bɛ kɛlɛyɔrɔw la muso minnu bɛ sugu kɔnɔ muso minnu bɛ du kɔnɔ muso minnu fana n'u bɛ sigi la ni furu gɛlɛya ni fɛnw bɛ k'u kan o wagati de don k'o dénoncer ka fɔ nin tɛ bɛn mais bonya kɔnɔ parce que n'i y'a lajɛ muso bɛ ta an ka culture kɔnɔ komi fɛnba fɛn dɔw bɛ yen an ka sariyaw tɛ sɔn a ma an ka dugu yɛrɛ sigilen bɛ cogo min na k'a fɔ ko la femme porte conseil muso bɛ sokɔnɔ fɛn de don bon k'olu bɛɛ lajɛ k'a lajɛ tuguni sariya sira kan parce que an ye convention caman signé min b'a to muso ka hakɛ bɛ ɲa i n'a fɔ cogo min na an ka sariya sɛbɛnba dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ o ma code de la personne de la famille o bɛ musow ka hakɛw kɔlɔsi kosɛbɛ bon kɔnɔna fana na fiɲɛ fitinin dɔw b'a la mais 8 mars ye tasibila de ka taa k'a fɔ bi e yɛrɛ filɛ 8 mars la i labɛnnen bɛ ka ɲa bon nin ye 8 mars wagati de ye pour que a k'a jira k'a fɔ aw bɛ yan ni aw ka hakɛ de ye nin ye aw bɛ miiri bon o de sen fɛ komi i m'o ɲininkali kɛ an bɛ jɛmukan dɔ ta n'an b'a fɔ o ma ko thème bon maintenant thème international o bɛ yen komi o ye diɲɛ bɛɛ ta ye o la u b'a fɔ o ma o ye musow ka rôle ye ani dans les instances bon maintenant a fɔra Mali kɔnɔ k'an ka miiri an ka thème dɔ ta n'an bɛnna thème bɛɛ kan n'o fɔra le rôle de la femme le rôle de la place de la femme dans la refondation parce que an bɛ furancɛ fanga de kɔnɔ wagati ka gɛlɛn cherté de la vie bɛ yen a bɛɛ bɛ musow de kan ko nin ka kɛ wagati an k'a fɔ wa a kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko bagabagali bɛna k'a la ou bien fɛn dɔ bɛ k'a la min bɛ futeni o tɛ ka hakɛ fɔ dɔrɔn mɔgɔw k'a faamu aw jɔyɔrɔ ye jumɛn de ye refondation kɔnɔ cadre juridique b'o la mais est-ce que o tɛ Mali ka thème ye o de ye Mali thème ye an b'o de dɔn parce que thème international an b'o ta kɛrɛfɛ o tɛ don an ta mais Mali ta de bɛ ɲɛfɔ parce que nin ye wagati de ye thème in taara ka bɛn a ma parce que n'i taara lajɛ conférence caman de bɛna kɛ pour que ka thème in ɲɛfɔ thème yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye ko aw jɔyɔrɔ Mali jɔliko la bon a bɛ se ka jɔ sariya kan sariya ye jumɛn min b'a to a bɛ fanga sɔrɔ pour que aw da bɛ se ka don Maliko la o ye loi 052 ye pour que aw ni kɛnɛya ni fanga bɛ na ani nafolo bɛ na ou nafolo ye jumɛn ye aw ka se k'aw déplacer aw ka se ka cotisation dɔw fɛ n'an b'a fɔ o ma autonomisation k'aw bila activité dɔw la olu bɛɛ b'o kɔnɔ bon maintenant a kan ka mun de kɛ sisan de faire des propositions ka sira dɔw yira gouvernement na aw muso aw fana mago de bɛ nin ɲina o la aw ka nin conférence nin bɛɛ a bɛ nin kɛ bon ka ta ka gun o la tuguni pour que an ka bɛɛ fɔ ka se ka nɔgɔya 8 mars don
défilé ba dɔ bɛna kɛ n'o ye tagamaba ye o défilé min aw bɛɛ bɛ uniforme kelen kan ko Mali musow jɛlen don ka bɛn kelen ma aw bɛɛ bɛ uniforme kelen don 8 mars fini bɛ yen u bɔlen don a bɛ Santraba Keita la thème b'a kan ministère logo b'a kan a ja b'a kan bon maintenant o tagama bɛ daminɛ an ka place de l'indépendance an y'an ka yɛrɛmahɔrɔnya ta yɔrɔ min n'a bɛ f'o ma ko boulevard de l'indépendance an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen 7h le 8 mars don marche bɛ daminɛ à partir de 8h 9h30 bon an bɛ tagama ka tɛmɛ président de la République ɲɔkɔrɔ parce que a bilalen m'o fana ka présidence de kɔnɔ bon département bɛɛ ministère bɛɛ ani ONG na association ba bɛɛ bɛ musow tɔgɔ la an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ marche ba ye n b'a dɔn aw yɛrɛ bɛna kɛ yen nɔ pour que ka retransmission kɛ bon o tagama kun bɛ taa ban fo Samaba rond point Maliba rond point an bɛ dala yen n'o kɛra ka fɛ o la bɛɛ n'i ka banderole bɛ na ani ka kumakan bɛ fɛ k'a fɔ bon entre temps i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na k'a ta le premier fo ka taa bila mars avril fête bɛ continuer à travers les conférences et des sketchs et des sensibilisations pour les femmes. An ye faamuyali caman sɔrɔ nin na Musa yɛrɛ kɛra ne ka ɲininkali kelen na Musa ye caman fɔ an b'a jira k'a fɔ ko a nisɔndiyalen don ka sigi nin kɛnɛ in kan walasa ka se ka kunnafoniya di anw ma ka di aw fɛnɛ ma cɛ fara muso kan walasa an bɛ se ka faamuya sɔrɔ 8 mars kan Musa ye ne ka jaabili question caman jaabi ne kun bɛ n'a fɔ étape minnu donna kɛra walasa Mali bɛ se ka don 8 mars kɔnɔ i da donn'o la 8 mars yɛrɛ ka laɲini ye jumɛn ye Mali kɔnɔna la a ka laɲini fɔlɔ ye jumɛn ye voilà 8 mars an bɛɛ ka kɛlɛ ye parce que san 26 ni ma fili ou san 27 an bɛ fɛn kelen min na an kan k'a dɔn a bɛ ka nafa min ɲa parce que mɔgɔw b'a fɔ ko 8 mars ye musokɔrɔbatigiw ta ye a bɛ kɛ Bamako de ye an tɛ taa nin yɔrɔ la programme caman de bɛ ministère pour la promotion de la femme na i n'a fɔ femme rurale femme an ka muso minnu bɛ togodaw la n'u bɛ foro kɔnɔ n'u bɛ fɛn kɔnɔ a bɛ bɛɛ concerné hali a bɛ fɔ ko tuma dɔ la ko samiyɛ 8 mars n'o ye 31 juillet bon musow uniforme de ka d'u ye a kɛra cogo bɛɛ la pour que muso ka uniforme sɔrɔ nɔgɔya la o ye juma ye 1000 tafe 3 bon a caman bɛ sugu kɔnɔ ɲina caman bɔra mais n y'a f'i ye fɛn min kan o de don mais nafa fana min o ye k'a fɔ ko ka tasibila kɛ n'a fɔ ma ko ka bilan kɛ nin y'an san joli a ye mun de ɲa bon musow ka hakɛko la an bɛ yɔrɔ jumɛn bi aw kan ka hakili jagabɔ de k'o kan o de ye nafa ye ka sɔrɔ ka bɔ ni proposition dɔw ye ka laɲini dɔw kɛ ou bien recommandation dɔw kɛ ka taa di gouvernement ma sisan kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ musow kan baloko gɛlɛya bɛ yen furakɛliko ka gɛlɛn denw ka kalanko ka gɛlɛn musomaninw tɛ mɛn école la u bɔ k'u don furu la bon a bɛ ka hakili jagabɔ k'o bɛɛ de kan politique ko la an mɔgɔ joli de bɛ assemblée la ni an ka sariyaw bɛ ta yen parce que sariya bɛ caman bɛ yen musow de b'a dɔn bon n'i y'a fɔ kɔlɔlɔ min bɛ ta ka se muso ma n'o violence basée sur le genre o ko bɛ cogo di musow bɛ bɔgɔ la musow bɛ fɛn na n'i bɔgɔ la i bɛ mun de kɛ i bɛ t'i ba kasi min furusa fana gɛlɛyalen don i b'a ye an bɛ furu siri bi an bɛn'o kɛ an ka débat wɛrɛw la ka don olu kɔnɔ bon olu bɛɛ de kɔlɔlɔ ye ka se musow ma mais o bɛɛ t'a jira k'a fɔ ni cɛw ye kelen an ka to farati la farati an bɛ dugu min na n'an b'a fɔ o ma on est dans un état de droit Mali fana ye an ka laadala dugu de ye limite dɔ de bɛ muso la mais o kɔrɔ tɛ ko muso ye jɔn ye mais nin wagati de b'a to kɔlɔlɔ fɛn b'aw kan a bɛ se k'olu fɔ n'o bɛ ta k'o don ba la n y'a f'i ye tuguni loi caman bɛ yen n'u b'a protéger parce que 8 mars yɛrɛ ye juma ye ko droit de la femme bon o kun yɛrɛ fɛ tuguni mars kɔnɔ lajɛliba dɔ bɛ kɛ New York n'a b'a fɔ o ma ko CSW condition de la femme dugu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ à partir du 12 ɲinan ta du 14 au 22 bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ pour que ka kuma kɔlɔlɔ kan o bɛɛ ye 8 mars nafa ye a kun ye journée de bilan de don journée de méditation de don fête bɛ kɛ k'a dafa ten dɔrɔn journée fana b'a jira ko musow fana bɛɛ jɛlen don ko kelen ma n'o ye uniforme ye. I da sera a ma k'a fɔ ko mɔgɔw kɔnɔ ko muso ni cɛw ye kelen ye ne b'a fɔ ko o ye fili juguba ye n'i ye ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ ko muso ka fisa ni cɛ ye muso bɛ cɛ sanfɛ an bɛ a fɔ ten cogoya la an tɛ se ka kɛ kelen ye a bɛ fɔ ko muso cɛw bɔra muso la anw de bɛ bange kɛ anw de bɛ gɛlɛya caman bɛ yen nɔ anw de bɛ a dɔn du la mara taabolo fɛn bɛɛ cɛ bɛ tubabu baara la muso bɛ tubabu baara la bi n'an y'o sɔrɔ an ka kɛlɛw sababuya la mais muso de bɛ sokɔnɔna baara kɛ ka tila ka taa kɛnɛmana baara kɛ ka na donc muso bɛ min kɛ cɛ tɛ se k'o kɛ an bɛ se k'o fɔ ten cogoya la parce que muso bɛ participer
fɛn caman na a bɛ participer fɛn caman na dɛ an k'a fɔ muso bɛ participer fɛn caman na a bɛ sokɔnɔna ladon kɛ a bɛ cɛw ka ladon kɛ dumuni ko bɛ yen fɛn bɛɛ sabatilen don défaut t'o si la ka tila ka bɔ a kɛlen don ka contrat signé yɔrɔ min na ka taa o fɛnɛ ta ɲɛnabɔ ce qui veut dire que chapeau bɛ musow ye mais a bɛɛ ye cɛw ka yamaruya ye parce que cɛw de sɔnna an bolo de ka mara kɔnɔna la an mana kɛ fɛn fɛn cogo cogo an bolo de ka mara kɔnɔ minnu furula o minnu ma furu an bɛ cɛw de ka mara kɔnɔ ayiwa ala ka furu nɔgɔya an bɛɛ ye Musa an ye musow ka 8 mars ka but ye a ka laɲini ye min ye mais 8 mars fêteli daminɛli ni bi cɛ Mali kɔnɔna la hakɛ jumɛnw sɔrɔla musow fɛ oui hakɛ caman sɔrɔla parce que musow ka kɛlɛ ye ma daminɛ bi depuis Beijing hali ye Beijing mɛn Chine kɔn caman bɔra yen o yɛrɛ nana tun ministère fɔlɔ dɔ sigira musow ye o ye avancé ba dɔ ye o ministère musow ka fɛn bɛɛ bɛ foyi o kɔfɛ tuguni pour que k'o don ba la gafe dɔ tara n'a ko ma ko politique nationale JAR o bɛ musow ka ko de fɔ min b'a to musow bɛ dɛmɛ i ye aspect dɔ fɔ sisan o ye tiɲɛ muso ni cɛ man ka suma ni wagati kan ka sɔrɔ e bɛ gɔ a la mais baara de fɛ i y'a fɔ cogo min na e ni ne bɛ taa baarayɔrɔ la an bɛ segin ka na so n'a nana so ne bɛ taa n ka carte bɔ ou bien ne bɛ taa télé lajɛ ou bien ne bɛ n ka radio ta k'o lamɛn ou bien ne bɛ taa n ka ci fɛ ni sport ka di n ye n bɛ taa sport kɛ e mana na e ka baara fɔlɔ ye jumɛn ye denmisɛnninw nana ka bɔ école la u ladonna u kora daga sigira a ye surafana labɛn pour que kɔkɛ ka kana dimi e k'o bɛɛ lajɛ bon e k'o bɛɛ lajɛ ni fɛn y'o cɛ i cɛ ye min ye o bɛna o bɛ kuma fɔ i ye nin fa i ye nin fɛ bon maintenant e n'o se ka kɛ kelen bon ne n'o bilala ɲɔgɔn dan na FC jɔn bɛ gagné o de kama k'a fɔ ko muso ni cɛ anw tɛ kelen a bɛ fɔ o de fɛ o ye baara sira ye c'est à dire que ni concours bɛ yen e ni ne bɛɛ bɛ to concours la ne yɛrɛ bɛ taa sɔrɔ n ka concours la mais e ye obligé don ka ne ka dumuni labɛn ka bɛn heure ma ɔ ne bilala ɲɔgɔn dan na ne tɛ jan bon o de kama loi 052 nana ko k'a lajɛ n'u bɛ mɔgɔw ta mɔgɔ 3 k'u bila faso baara la ou bien k'u bila ka taa kuma assemblée la ko mɔgɔ 3 kelen ka kɛ muso ye ou bien k'a falen ni muso ye 2 ye kelen ka kɛ cɛ ye ni cɛ ye 2 ye kelen ka kɛ muso ye concours t'o la an bɛɛ bɛ taa point d'égalité bon ni nomination bɛ kɛ sisan c'est ni diplôme dɔ b'e bolo n'u kan ka mɔgɔ 3 ta ni décret don ou bien ni décision ou bien ni arrêté don a ka kɛ muso 2 cɛ kelen ou bien cɛ 2 muso kelen o bɛɛ de bɛ politique nationale JAR o bɔra yen tuguni o tilala k'a fɔ ko fonds d'autonomisation n'an b'o wele ko FAFE d'autonomisation de la femme de l'abattoir de l'enfant ko ka fond dɔ bila muso minnu bɛ fɛ ka jago kɛ muso minnu bɛ fɛ ka sɛnɛ kɛ muso bɛ fɛ ka bagandenninw mara ko k'a lajɛ k'olu dɛmɛ cogo min o fana dayɛlɛ min ministère in na ye ko mɔgɔ ma se k'o to fɛ a ka fɛn dɔ fana bɛ na ko plateforme u b'o multifonctionnel a bɛ ɲɔ sin a bɛ yelen bɔ a bɛ téléphone bɛ bɛɛ bolo sisan a bɛ téléphone charger k'o fana bila an ka village bɛɛ kelen kelen na o fana projet bɛ yen c'est à dire que ani programme dɔ fana bɛ yen n'a bɛ lutte contre les VBG o filɛ aw kɛrɛfɛ yan yɛrɛ o direction bɛ yan o fana sigilen don ka musow la faamuya k'u dɛmɛ sport line fana bɛ yen ni muso ni kɔlɔlɔ y'u sɔrɔ n'u bɛ se ka taa o dɔgɔtɔrɔso la rapidement ka t'u furakɛ parce que e bɛ se ka min fɔ i muso ɲɔgɔn ɲɛna ni kɔlɔlɔ min dar'i kan i tɛ se k'o fɔ cɛ ɲɛna maloya bolo a ko ma enquête préliminaire la ni gendarme musow bɛ yen ka musow lamɛn o ka ɲi ni polisiw bɛ yen ka musow lamɛn muso lujuratɔw lamɛn o ka ɲi ni juge fana bɛ yen n'u kan ka juger kɛ ne bɛ se ka muso juge ɲɔgɔn bɛ se ka muso minnu victime ye k'u lamɛn olu bɛɛ ka ɲi olu bɛɛ baara bɛ sen na i y'a fɔ cogo min na 8 mars nafa de ye o bɛɛ ye k'olu bɛɛ sinsin n'o sera a bɛ lajɛ olu bɛ cogo min dɔ farala kan ou bien dɔ bɔra la muso lujuratɔw cayara muso bugɔtaw ka ca n'a fɔ ko les femmes victimes bon f'olu bɛɛ ka lajɛ parce que i yɛrɛ b'a waati dɔ la i b'a fɔ ko couple kɔnɔ ko cɛ ye marifa ci a muso la ou bien a ye muru kɛ k'a faga ka tigɛ olu ye kojugu ye mun t'an ka fɛn na bon mun de b'o ban o bɛɛ ye sensibilisation de ye hali nɛgɛkɔrɔsiri ninnu bɛɛ ye sensibilisation de ye diyagoya ko tɛ mais an b'a fɔ ɲɔgɔn ye a bɛ lajɛ min lase musow ma a lajɛ nɛgɛkɔrɔsiri conséquence min b'a la n'a kuma ko ɲɛgɛnɛkɛbana a b'o bila muso la a bɛ denmisɛnnin dɔw tɔɔrɔ filanan fana ye min ye u b'u bɔ école la ka sɔrɔ u ma se k'u di cɛ ma école bɛ tiɲɛ cɛlasigi bɛ gɛlɛya olu yɛrɛ bɛ bana bon maintenant n'u mɛnna école la ka kalanba kɛ u bɛ se ka kɛ komi e ɲɔgɔn journaliste bi u bɛ se ka kɛ ne komi ne ɲɔgɔn kiiritigɛla u bɛ se ka kɛ komi sunnadonbaga u bɛ se ka kɛ komi fonctionnaire bon 8 mars bɛɛ dabɔlen de kama ka bilan kɛ k'a lajɛ a ɲana ou bien a ma ɲa et san o san an bɛ progresser dɔɔni ni min ma ɲa ni min n'an ka tradition tɛ taa an b'olu bɔ a la pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamu.
an ye faamuyali sɔrɔ la an bɛ hakilina jigin kɛ k'a fɔ k'an bɛ ka jɛmukan min lamɛn lajɛ o ye an kungo don de ye mais bi ta kɛrɛnkɛrɛnlen don k'a di an musolakaw ma o la an y'an bolo mana bɔ cɛlaka de nɔfɛ walasa ale bɛ se ka na an dɛmɛ an kungo la k'a yira k'a fɔ cɛ ni muso anw de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo anw de ye du n'i y'a mɛn du yɛrɛ a bɛ fɔ ko cɛ ni muso sinon ni cɛ kelen don a bɛ fɔ ko cɛ ka na ka yɔrɔ de ola anw de bɛ na pour que ka duya in dafa kosɛbɛ kosɛbɛ donc ɲangata minnu bɛ an kan cɛw bɛ yen u bɛ se k'o faamu kosɛbɛ mais i ye yɔrɔ dɔ fɔ i y'a yira k'a fɔ ko musow bɛ cɛw bɛ musow bugɔ u b'u faga mais sisan a cayalen don dɛ musow fɛnɛ est ce que traumatisme dɔw tɛ ka na min ni musow bɛ ɲangata lase cɛw ma est ce que o de tɛ AVBG ma yɔrɔ ye. Oui. Violence basée sur le genre. Bon, j'arrive du maniou le fait cɛ ni muso. Cɛ b'a la muso b'a la. Bon min cɛ ka jugu ne tɛna f'i ye n ko ne muso bɛ n bugɔ e tɛna o faamu. Mais o de ye kojugu yɛrɛ ye. Voilà aw fana ka se ka kuma da fana o bɛ yen o mais o man ca jateminɛ bɛ ka k'o la o de ka dabila o tɛ muso yɛrɛ parce que mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'i cɛ bugɔ i bɔra musoya kɔnɔ parce que an bɛ ka kuma muso de kan e Kulubalilaka i tɛna sɔn ne tɛna sɔn bon aw de ka dabila parce que muso dira anw ma aw dira anw ma an k'aw kalifa. Ni mɔgɔ min bɔra ka so ka tugu ka taa fɔ parce que a bɛ fɔ hali sariya kɔnɔ a furusiri don ko l'homme est le chef du ménage o ye fanga ye dɛ ko la femme doit suivre l'homme là où il veut voilà k'a bɛ taa bila a sigiyɔrɔ min ko cɛ de ye so faama ye muso kan ka tugu a kɔ hali ni a bɛ taa n'a ye kulukulu de kɔnɔ. wa musaka bɛɛ bɛ cɛ kan. musaka bɛɛ bɛ cɛ kan bon n'i y'o bɛɛ lajɛ i b'o lasuma parce que e mana don sisan ni cɛ donna n'i y'a kunbɛn ni yɛlɛ bi ɲɔsɔnjalen bɛ cogo min na 8 mars b'i la n'i ye tugu o kan kɛlɛ tɛ kɛ o n'a nana n'i y'a sen bila jikoya kɔnɔ ka nɛgɛ a dɔw to ye dɛ. voilà o bɛ se ka dilan o bɛ se ka kɛ a dɔw to ye n'i ye nisɔndiya dɔrɔn u b'a fɔ ko ko est ce que fɛn dɔ t'a kɔnɔ i jɔ k'a ɲɛkumu o b'a mago b'o fɛn dɔ la bon o bɛɛ n'aw bɛnna n'a ye ɲɔgɔn dɔn vous allez faire une bonne équipe et puis mɔgɔw bɛ don furu fana na ka sɔrɔ u ma labɛn ya olu bɛɛ b'a la mais aw k'a to musoya kɔnɔ ka musoya bonya parce que mɔgɔ bɛ ɲina fɛn kelen kɔ sariya sen min bɛ kalan aw ye mairie la c'est très important mais e m'a lakɔlɔsi o de ye jimi fɔ wagati ye. bon i b'a dɔn o fɛnɛ tɛ muso labɛn wagati ye o. i b'a dɔn mɔgɔ kan ka ni sensibilisation kan ka kɛ avant le mariage parce que nin don o y'a sɔrɔ émotion bɛ yen cɛ hakili tɛ nin kan muso hakili tɛ nin kan an kan ka ninnu fɔ yanni mariage don cɛ mais si baara n'a fɔra ko bɛɛ ka taa f'i ye minute damadɔni kɔnɔ. a ka gɛlɛn. a ma nɔgɔn dɛ. je suis d'accord avec toi mais en réalité c'est quoi 8 mars dabɔra o bɛɛ de kama a bɛ hakilina jigin kow la aw minnu bɛ fɛn kunnafoniw di ni jabaradun b'aw bolo aw de bɛ mɔgɔw wele u kana ninnu ɲɛfɔ à travers ça a bɛ bɛɛ informer parce que ni min kalanna ko ni muso filɛ n'a ye mɔgɔ kelen kan a b'o ju de kalanna ni muso kalanna a bɛ komi dugu kalanna parce que muso ye fɛn ba de c'est la chef ouvrière de la famille a ye dɔgɔtɔrɔ ye a ye kiiritigɛla ye a y'a bɛɛ de ye n'i y'anw yɛrɛ bɔlen kɛnɛma ka ɲa i b'a sɔrɔ i dɔgɔtɔrɔ de cɛ i muso y'a fɛ a y'i parla bi hali ni yɔrɔnin dɔ bɔrɔtɔlen don cɛ ko kɛ nin bɔ ka jɛ nɔ ka nin yɔrɔnin kala voilà o bɛɛ ye temps de olu bɛɛ ko ta bon 8 mars kan ka kɛ tasibila de ka se nin bɛɛ ma tiɲɛ don a b'a ka hakɛw ɲini mais devoir b'aw bolo aw fana b'olu kɛ o bɛ se ka fɛn caman bɔ a la sinon bi quand même kalo ani y'a ka kalo ye passer beaucoup de messages aw yɛrɛ ka nisɔndiya an ka caman bɔ violence la i y'a fɔ cogo min a bɛ cɛ kan a bɛ muso kan a bɛ denmisɛnninw fana kan. e bɛ commission d'organisation kɔnɔna la 8 mars comme u y'a fɔ cogo min na i yɛrɛ ka kuma na ko musokɔrɔbatigiw ta don gorobinɛw ta don mais i y'a yira k'a fɔ gorobinɛw dɔrɔn ta tɛ bamakɔkaw dɔrɔn ta tɛ capitale dɔrɔn ta tɛ a bɛ togodaw la mais ɲinɛ ta est ce que togoda bɛ ka fêter cogo di parce que an b'a ye san caman dɔw yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ 8 mars ye min olu t'a kalama yɛrɛ mais est ce que aw ye sensibilisation ba kɛ yen cogoya la aw ye fɛngɛ conférence minnu organiser len don yan est ce que aw ye olu caman organiser togoda la. FC m'a f'i ye ɲinan ta a réunion an ka réunion kɛ salle mun na fa fo ka mɔgɔ jɔ a la jama bɛ na bon jamaw bɛɛ ye association ani ONG responsable ye ani département département yɛrɛ fanga ye jumɛn ministère so in fanga ye jumɛn ye a mɔgɔ bɛ a bolo ministère so kelen-kelen bɛɛ la n'a kuma ko point focal n'olu b'u ka fɛnw passer i n'a fɔ région bɛɛ la 8 mars mina taa don b'a la olu kan an b'a décentraliser bɛɛ bɛ taa ka yɔrɔ la
ani uniforme messager mun bɛ tɛmɛ o dilen no ka ban ça c'est rôle et la place de la femme dans la refondation n y'a fɛ cogo min na international ça c'est l'égalité aujourd'hui pour un avenir durable voilà mais min m'an concerné o y'an yɛrɛ ka thème national ye i y'a fɔ donc sensibilisation kɔnɔ fo ka se togoda bɛɛ ma o de kama a ma fɔ k'a bɛ dan 8 mars dɔrɔn ma fête in bɛ continuer sensibilisation ka kɛ dɔn ka kɛ recommandation ka bɔ o recommandation fana ka kɛ feuille de route ye n'an b'a fɔ o ma ko plan d'action pour que olu mise en œuvre ka se ka kɛ yanni 8 mars wɛrɛ cɛ parce que à chaque 8 mars frontière kɔnɔ baara minnu kɛla o de kan ka exploiter c'est à dire i y'a fɔ cogo min na a bɛ se togodala mɔgɔw ma a bɛ se bɛɛ ma n y'o de f'i ye fond min yɛrɛ bɛ yen nɔ a bɛ bɛɛ de ye journée femme rurale fana bɛ yen nɔ olu bɛɛ bɛ dugu kɔnɔ muso fɛn fɛn ni association b'u bolo ani ministre kɔrɔw ani association baw kafow ani fiji ninnu ni fɛnw olu bɛɛ welelen don ka na ka bɛɛ impliqué a la mɛ b'a dɔn ni n'u tɛmɛna bilan minnu bɛna k'a la an bɛ se ka na siɲɛ wɛrɛ plateau kan k'olu ɲɛfɔ ni fɛn min kɛra a la ni a ye bɛɛ sɔrɔ fana dans chaque région parce que gouverneur ni sous-préfet bɛɛ informé don ka ban bɛɛ kɛlen don ka fɛn labɛn i yɛrɛ bɛna ye télé nationale la u bɛ se ka a séquence bɔ voilà. An y'a ye k'a fɔ 8 mars mana se musow mana informer cogo cogo fo cɛw kan ka informer surtout togoda la parce que ni musow bɔra k'u bɛ taa 8 mars ɲɛnajɛ la a bɛ fɔ k'u bɛ ka taa kalan fɛn wɛrɛw de la min bɛna to u bɛna rebeller u cɛw kunna ou bien fɛn wɛrɛ cɛw yɛrɛ bi Mali kɔnɔ de 94 à aujourd'hui Mali kɔnɔna la aw cɛw ye faamuya jumɛn sɔrɔ 8 mars kan. Bon ne kumana ne b'a la ka ban cɛw ka ca parce que cɛw y'a faamu k'a ka fête don i m'a ye hali 8 mars don a fɔ ko yafa kɛra musow ko ka to dɔw cɛ yɔrɔ k'olu bɛ tobili kɛ n y'a fɔ jabaranin kan mɔgɔw yɛrɛ b'u photo bɔ ko ne filɛ ka tigɛdɛgɛ dilan ne filɛ ka to dilan bon o bɛɛ ye k'aw accompagner mais n bɛ min fɔ cɛlakaw ye an ni aw an bɛ ɲɔgɔn dafa an ka k'aw accompagner an ka k'aw faamu nin don na aw ka fête de don ka to ka majigi dɔw fɛ fɛn dɔw bɛ yen k'olu jɔba dɔɔni pour que ka fête kɛ mais ni fête banna a fana ka segin a ka laɲini na a fana ka droit kɛ o la ma t'o la an b'aw kɔ bi an b'aw kɔ sini nin y'an bɛɛ de ka fête ye parce que n'a ko jar anw b'a la lujuratɔw b'a la denmisɛnninw b'a la musow b'a la an bɛɛ de ka fête don le 8 mars yɛrɛ sa ne yɛrɛ bɛna n jija ka pour faire plaisir n ka bozo denmisɛnninw ani kɔrɔbɔrɔw n bɛ fakoyi tobi ani jɛgɛ naji. D'accord fakoyi ni jɛgɛ naji o bɛ diya n ye kosɛbɛ ayiwa ne yɛrɛ n'a fɔ maninkakɛ n'a bɛ se ka tigɛdɛgɛ ganma dilan ou bien tigɛdɛgɛ ganma ou bien a ɲugunma i b'a filmer k'a bɔ est-ce que maninkaw bɛ sɔn olu b'a fɔ ko a bɛna fɔ ko i ye musojɔ ye olu y'an kɔrɔ ye bon o de y'an ka tradition ye musojɔ tɛ mais wagatinin fitinin de don pour que musow nisɔndiya. Bon e ye nin nisɔndiya min fɔ sisan est-ce que muso ni o man kan ka muso dɛmɛ ka accompagner 8 mars dɔrɔn tɛ dɛ san bɛɛ kɔnɔna la parce que an ka devoir ka ca. muso ni fɛn bɛɛ ka kan i denw ba mɔgɔ min b'i fana wolo ba ladon n'i tɛ yen i b'a dɔn o ye fɛnba ye dɛ n'an bɛɛ y'a faamu ka t'o chance kan an bɛ musow bonya musow fana k'u yɛrɛ dɔn k'u sigiyɔrɔ dɔn ka to musoya kɔnɔ o de kama i bɛ fɛn dɔw fɔ ne b'a fɔ n ka jɛmu caman na n ko non muso bɛ yen ni muso ma se ka nin kɛ i bɔra musoya kɔnɔ a dɔn cɛ bonyani kɔni o tɛna f'i ye cɛ ladonni o tɛna f'i ye o kɔni o y'i ka devoir fɔlɔ ye i ka tobili kɛ à l'heure i k'i labɛn i cɛ ɲɛkɔrɔ ka ɲa olu bɛɛ ye ka fɛn i ka cɛ bonya i ka somɔgɔw bonya fɛn dɔw bɛ yen i ka to k'i majigi ni min man ɲi e de kan ka ɲɛfɔ n'i ye min ye fana e de b'a ye parce que e bɛ ko muso gardien n'olu ko a ye fɛn bɛɛ ye hali ni cɛ banna de b'a la dɔn ni den banna de b'a dɔn ale bɛ du sɛgɛrɛ bɛɛ dɔn bon n'a y'aw muɲuna a tɔ bɛ ɲa voilà ala ka 8 mars caman jira an na amina ala ka musow sɔn sabali la amina yarabi mais i ka kuma sɔnji la mais n bɛna fɛn dɔ fɛnɛ fara kan a fɔra ko muso bɛ lamɔ ko 3 kɛ i faso la i cɛla la i bɛ den minnu wolo olu fɛnɛ bɛ tila k'i lamɔ ben est-ce que nin yɔrɔ la a tɛ yira k'a fɔ ko muso a bɛ faute diyagoya n'a fautera est-ce que a kan ka minɛ faute ye cɛ de kan ka recadrer est-ce que bi o patience bɛ cɛw la est-ce que cɛw yɛrɛ préparelen don ka se o yɔrɔ ma. oui mɔgɔ bɛ dafɛn bɛɛ bɛ fili n'an tora adamadenya kɔnɔ a bɛ nɔgɔya parce que de fait que i bɛ taa muso ɲini a ka so a bɛ d'i ma a kɛra dɔ de ye a ma ko muso bɔra cɛ galaka la a kɛlɛ bɛ min e bɛ se familial dɔrɔn de don
an b'an ta dusu de fɛ an bɛ fɛn dɔw lajɛ ani furu yɛrɛ kɔnɔ an b'a fɔ ma élément extérieur u kana don a kɔnɔ e k'i cɛ lamɛn hali cɛ ni cɛ man ɲi a lamɛn muso ye muɲu de ye e m'a ye hali mot dɔ bɛ yen ko soumission la femme soumise dɔw tɛ sɔn a ma k'o ye ko min jɔnya soumission tɛ k'a fɔ hali ni cɛ ko ko min ma i k'a fɔ a ka ɲi i k'a fɔ a ye nin ma ɲi i k'i hakilina di mais bonya kɔnɔ n b'a dɔn ni bɛɛ y'a faamu a bɛ taa a bɛɛ hakili de dɔ bɛ ɲala n'o bɛ jan cɛlakaw la mais n'an jɛra k'an bolo ni ɲɔgɔn ma u ye marche fɛ ko conseil di ko sensibilisation kɛ n b'a dɔn san 1 san 2 san 3 n'an nana a kɔrɔ fiɲɛ an b'a ye a ye nafa min di voilà o de kama an ka ɲɔgɔn bonya an ka to bonya kɔnɔ an ka to an ka silamɛya kɔnɔ bɛɛ k'i jɔyɔrɔ dɔn muso ye muso de ye cɛ ye muso de ye a bɛɛ n'o ɲana a ko bɛ se ka taa k'a ta sa Musa Gindo an bɛna segin kɔ dɔɔnin i tun ye sariya bolo dɔ fɔ n'o ye sariya bolo 52nan ye n'o dira musow ma walasa ka se k'u ka hakɛw nati ka épanouissement la na u kɔnɔna la jamana kɔnɔna la loi 052 a talen ni ka se bi ma nafa jumɛn sɔrɔla a la muso dɔw sera ka a bénéficier a sera ka lawaleya kosɛbɛ a 100% wa i y'a fɔ cogo min na an ka thème yɛrɛ national a b'o don kɔnɔ a kan k'o de kɛ k'o bila kɛ c'est une bonne question sariya in taara san décembre novembre kalo le 15 novembre 2015 bon i b'a dɔn ni sariya taara assemblée la a bɛ wajibiya bɛɛ kan ni président ye a bolonɔ sigi a ka tile 15 kɔfɛ n'a bɛ f'o ma ko promulgation o kɛra le 15 décembre 2015 bon depuis o kɛra sariya ye obligé don bɛɛ kan bon ni o wagati la ka na sa 2015 kana bila sisan o bɛ bɛn san 7 ma bon a y'a fɔ cogo min a ye nafa jumɛn de parce que fɔlɔ assemblée la muso 14 de tun bɛ yen bon élection sariya in filɛ i b'a a kɔlɔsi ni ɲɔgɔndanw bɛ kɛ ou bien ni élection bɛ kɛ n'a fɔ ma ko élection bon an ye élection laban min kɛ ni députéw sigira n'olu kan ka taa an ka sariya bulon na an tun ye calcul kɛ an ko n'i y'a lajɛ député 147 muso 14 de tun b'a la mais sariya in nalen an ye calcul kɛ ka taa bɛn muso 63 ma mais ala y'a kɛ ɲɔgɔndan nana kɛ muso min donna a bɛ 40 dɔ bɔ ce qui veut dire que a faamuyara dɔw yɛlɛla sur les 147 bon maintenant comme o député mɔgɔ o élection o balila ko ko caman yera la sinon muso caman tun donna ni yɛrɛ la CNT la muso dama dɔ bɛ mais o kɛra nomination ye à travers décret sariya in ko de n'i bɛ bolonɔ bila sɛbɛn o sɛbɛn kan n'a bɛ f'o ma ko décret ani décision ani arrêté i k'a ɲini ka musow ka hakɛ lajɛ n'a bɛ f'o ma quota n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ 3 don jɔyɔrɔ 3 don kelen ka kɛ muso ye n'o y'a sɔrɔ jɔyɔrɔ 2 ka kɛ cɛ ye bɛɛ a bɛ se ka kɛ a bɛ kale ka muso kɛ 2 ye ka cɛ kɛ ni 5 don muso bɛ kɛ 2 ye cɛ bɛ kɛ 3 ye ou bien a bɛ kale tuguni ka fɛn bon n'i nana o lajɛ o b'a to musow bɛ se ka da don faso baara la n'a bɛ f'o ma ko le cercle de prise de décision bon n'i y'a lajɛ assemblée la ni muso caman sɔrɔla yen ko ye muso kungo ye olu da bɛ se ka don a la bon ni nana lajɛ an ka mairie fan fɛ voilà n'i y'a lajɛ Bamako bɛɛ maire kelen de bɛ yen mairie commune 6 de bɛ yen commune 4 fɛn dɔrɔn de maire ye n'i nana lajɛ gouvernement na secrétaire généraux cɛ la sur 25 ministère 25 muso 2 de ye secrétaire généraux ye ministère des malais l'extérieur ani ministère de communication bon maintenant olu bɛɛ bɛ kɛ nomination de fɛ a fɔra k'a lajɛ ni minnu bɛ don bon ni nana conseil technique ta k'a lajɛ au niveau de service musow ma ca bon loi in nana o de la ka musow jɔyɔrɔ d'u ma caman kɛ maire ye caman kɛ conseillers ye ka fɛ o la o sen fɛ musow bɛ se ka baara caman kɛ bon ni nana ka n'o fana lajɛ o ye administration sira ye ani élection sira muso o muso ni tɔgɔ tɛ liste électorale kan candidat ka fɛn kan a bɛ rejeté c'est que a tɛ tɛmɛ bon o fana ye baara ɲuman ye ka taa bon ni nana o la o loi in fana muso ye kɛlɛba de kɛ ani ONG ka fara ministère yɛrɛ kan mais c'est annoncé dans la politique nationale bon o de ye loi in fanga ye bon pour le moment ni k'i bɛ jateminɛ k'a lajɛ a ye nafa min ci a kɔni bɛ ka muso bɛ ka progresser o dɔw bɛ ka don kɔsɔn na mais a tɔ b'aw yɛrɛ de bolo ka sɔrɔ k'a kɛlɛ kɛ pour que a mɛn san 10 mana dafa a bɛ se ka évoluer ka lajɛ a ye min di parce que nomination ninnu caman na a bɛ ka violer dɔɔni parce que tuma dɔw t'a respecté fo ka segin k'o fɔ bon maintenant o sera k'a fɔra ko ka lajɛ ka jɛkulu dɔ sigi n'a fɔ ma ko observatoire n'a kɛra dɔrɔn olu ka se ka kuma parce que il faut être indépendant
parce que n'olu y'a kɛ olu se ka taa fɔ ministre ye mun na i ma nommé ou bien ka taa fɔ directeur ye mun na o fanga t'olu la bon n'observation sigira olu bɛ se k'a fɔ aw filila siɲɛ wɛrɛ a y'a kɛ tan sariya filɛ sariya dun de don voilà i y'a fɔ cogo min na o fana bɛ se ka kɛ sujet dɔ ye mun bɛ se ka débattu a ka jɛmukanw fɛ pour que mɔgɔ bɛ se k'a faamu. An bɛ dɔn k'a fɔ bɛɛ ye faamuya sɔrɔ nin na ka hakilinatigi kɛ k'a fɔ an bɛ jɛmukan min layɛla o ye anw kungo don de ye ale laɲini na Pinal TV ɲɛmɔgɔyaso fɛ walasa ka kunnafoniya ɲuman di aw ma a n'a wagati bi ta kɛrɛnkɛrɛnlen don k'a di anw musolakaw ma n'o ye 8 mars ye k'a di 8 mars ma an y'an bolo bɔ Musa Gindo nɔfɛ ale bɛ commission d'organisation kɔnɔna la wa musow ka hakɛ lafasaliba don an bɛ se k'o chapeau di a ma parce que bi tɛ depuis kuma jan n'an mako jɔra a la wagati o wagati ka kuma musow kan ani ka fɛn fɔ 8 mars kan a bɛ an ye an bolo a bɛ an ye quoi wagati bɛɛ a ma gɛlɛya don a la. Musa Gindo o foli bɛ di i ma fond dɔ kun kuma fɔra e tun ye fond dɔ fɔ ko o fond bilalen don musow ye musow ka fond dɔ n'a bɛ ministère la walasa ka u dɛmɛ ni u kan ka baara minnu kɛ o fond in bɛ sɔrɔ cogo di est-ce que a lakodɔnnen don kosɛbɛ? Bon a lakodɔnnen don parce que a taara fara mɛn a kɛra i bɛ ka tile la n'an b'a fɔ ma ko fond d'autonomie fond d'autonomisation et l'épanoncement de l'enfant u b'a wele ko FAFE communément a siège filɛ k'a ɲɛsin ministre min sigilen bɛ kɛlɛkɛ tɔgɔ la n'an b'a fɔ ministère de la défense voilà o b'o ɲɔgɔn la o a dabɔlen bɛ de ka musow dɛmɛ muso minnu ni projet dɔ b'u bolo u bɛ fɛ ka jago fitinin kɛ u bɛ transformation u ka se ka taa projet in bila u bɛ financer parce que miliyari caman bilalen don musow ɲɛ o la a directrice yɛrɛ ye Madame Kante a ka dayɛlɛlen don o fɔ in fana b'a to de parce que n'i y'a mɛn ko i ka musow bilasira i ka loi ta ye min b'a to a da ka se ka don faso la i ka fɛn fana d'a ma tuguni min b'a to n'a bɛ se k'a ka déplacement kɛ n'a fɔ ma sur le plan économique et sur le plan financier bon o bɛ don o kɔnɔ min b'a to yɛrɛ a b'a ka santé fana ta ba la o kɔfɛ i ye fɛn min fana fɔ il y a même des plateformes multifonctionnelles i b'a dɔn an ka togodaw la musow ka baara ka ca an b'a fɔ o ma ko muso bolo camantigi parce que a bɛ téléphone charger a bɛ mugu tɛntɛn a bɛ fɛn caman kɛ musow ye parce que wagati dɔw musow bɛ musomanin fitininw minɛ k'u bila minɛnko ni ɲɔ susu ni fɛnw na an ka togodaw la ka sɔrɔ u tɛ se k'u ka kalan labɛn u tɛ se ka taa école la bon o fana bɛna to pour que dɔ ka bɔ o charge la pour que an ka denmisɛnninw bɛ se ka mɛn école la cogo musomaninw ani dɔ bɛ se ka bɔ musow fana ka charge la hali u ka tontin ninnu a ka tɛnɛnni ninnu ni safunɛ dilan fɛn a bɛɛ bɛ don o kɔnɔ machine dɔw yɛrɛ bɛ se ka safunɛ ni fɛnw dilan bon FAFE bɛ se k'aw dɛmɛ k'aw financer olu bɛɛ la ani transformation ninnu o ye fɛn dɔ ye musow kan ka ɲini ka taa dɔn n'u taara ministère la u b'olu sɔrɔ parce que fɛn caman de bɛ tant que communication tɛ ka kan a tɛ se ka dɔn o de kama 8 mars dabɔlen b'o bɛɛ de kama olu ka ɲɛfɔ musow ye ka musow l'orienter musow kana dan dɔrɔn ka sotarama fa ka taa tɛgɛrɛ fɔ ka tila ka segin a k'u don fɛn dɔw la parce que muso kelen mana fɛn min sɔrɔ quartier bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ voilà o de bɛ se ka fɛn caman nɔgɔya bi kɔni gɛlɛya caman bɛ yen sugu gɛlɛyalen baarakɛfɛnw caman gɛlɛyalen bon ni nin appui ninnu kɛra a bɛ se ka muso dɛmɛ i y'a fɔ cogo min na après la loi 052 fond fana bɛ yen nɔ ka fara plate multifonctionnels kan ani tuguni muso ka don ba la a n'a ka kɛnɛya ka se ka ɲɛdɔn violence ninnu caman ka bali o ye cɛlasigi la ani kɛnɛmanaw na ani furakɛli tɔgɔw la ani yɔrɔ la an ka dɔgɔtɔrɔsow ka se ka fɛn pour que au moins nɔgɔya ka kɛ musow ma parce que bi kɔlɔlɔ fɛn fɛn bɛ muso kan o ye bana ni fɛnw de jiginni ka gɛlɛn i b'a sɔrɔ dɔw bɛ bɔ togoda la o bɛ kɛ fali wotoro de kɔnɔ ka taa parce que i b'a ye mɔgɔw b'a fɔ ko sécurité ye tiɲɛ o ye ka kɛ zon kana b'i kan mɔgɔ ka n'i bolofɛn draguer mɔgɔ ka n'i ka moto ta mais muso ka sécurité ye mun de ye Fatimi muso ka sécurité jigiɲɔgɔnya a ka se ka kɛ ni tin wulila a bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso sɔrɔ nɔgɔya la cogo min n'a fɔra bi 20e siècle musow bɛ da fali wotoro de kɔnɔ ka taa dɔgɔtɔrɔso la ni kɔlɔlɔ ye i bɛ dɔw yɛrɛ u b'u siri moto la ka juru kɛ ka muso siri ka taa n'a ye jiginniyɔrɔ la bon o bɛɛ kɔlɔlɔw bɛɛ mana lajɛ k'an ka siraw dilan ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ o de ye muso ka sécurité ye a bɛ se ka taa sugu la nɔgɔya la ka na hali i b'a lajɛ bingaliba minnu bɛ k'an ka dugu kɔnɔ cɛw bɛ se boli la an bɛ taa ka donc denw bɛ taa i b'a sɔrɔ denw ni musow de bɛ to yen dugu bɛ minɛ k'olu de to a kɔnɔ olu de bɛ tila ka kɛ tuguni banbagaciw ka musow ye ka tila ka taa ji ta ka d'u ma ka tobili kɛ ka d'u ma bon o sécurité bɛɛ b'o de kɔnɔ an b'a fɔ o ma ko sécurité globale ni musow sera ka lafiya o bɛ na ni fɛn caman ye o de kama bi an bɛ État fo kosɛbɛ u ye baara caman kɛ
Et il y a beaucoup d'avancées dans le droit de la femme. Bon, maintenant, il faut avoir des cas sociaux pour que Barab se gagne à tout le monde. An yi faamuyali ba sɔrɔ nin na wa nin de bɛ na se ka taa ni an ye émission in danyɔrɔ la yan'o cɛ kuma laban jumɛn b'i bolo ani welekan jumɛn b'i bolo ka se Mali musow ma ani diɲɛ musow ani diɲɛ maa bɛɛ. Fatima Mali muso bɛɛ fo ani diɲɛ muso bɛɛ n b'i yɛrɛ fo. Muso ye fɛnba de ye. N'an y'o dɔn ko caman bɛ nɔgɔya. Aw jija cɛladon na aw jija adamadenya don na parce que foyi tɛ se ka k'aw kɔ mais a man ka kɛ raison ye k'aw fana bila tɔw sanfɛ o kɔrɔ de dɔrɔn i ka se ko la k'i majigin muso ye majigin de ye n b'aw ka a tɔgɔ Pinal TV fo kosɛbɛ aw ka cɛsiri la parce que ni bɛɛ ye nin kɛ bi réseau ka ca an bɛɛ bɛ bɔlɔlɔ kan n'a bɛɛ ye nin kɛ mɔgɔw b'a faamu ni musow yɛrɛ sɔrɔla ka na kumaw yɛrɛ place la cɛw ka tugu kɔ o kɔrɔ an bɛ ka avancer n b'aw bɛɛ fo a ka cɛsiri la ala k'an bɛn ɲɔgɔn wɛrɛ ma san ɲɔgɔn 100 an ka jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ 8 mars la. Ni ala sɔnna ma nin diyara an ye an bɛ hakilinajigin kɛ k'a fɔ yan'an ka nin jɛmukan in clôturer k'a fɔ k'an kun bɛ an kungo don kɛnɛ de kan ale laɲini na Pinal TV ɲɛmɔgɔyaso fɛ walasa ka kunnafoniya ɲuman di aw ma a n'a wagati nin sen ta kun bɛ 8 mars de kan nin y'an ka kalo ye walasa ka se ka hommage kɛ musolakaw ye ani Musa Gino de kun bɛ ka masala ka se ka kunnafoniya ba di an ma 8 mars kan ani musow ka hakɛ an sera ka minnu sɔrɔ minnu kun laɲinilen don ani fɛn minnu bilalen don pour que an ka épanouissement bɛ se ka kɛ cogoya min na an b'a fɔ ko aw ni ce aw ka layɛliko ɲuman na ala k'an bɛn an ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.